an kana ɲina an balima minnu b'an kɛrɛfɛ n'u faw fatura k'u to yen denmisɛnnin a kana ɲina musow kɔ nka bi walima ɲina u cɛw bɛ kaburu kɔnɔ muso ninnu tɔgɔ dara ko filiya bato u ka selimafini ko bɛna kɛ cogo di seli don e n'i ka denbaya bɛ sogo kan k'a ɲimi yatimɛden minnu bɛ yen fɛ u ka sogo ɲimi bɛna kɛ cogo di yala ka di e salen denw ka yɔli kɛ mɔgɔ dɔw nɔfɛ finiko la walima sogoko la n'o man di i tɛ hinɛ waliden na yanni i ta dɔn ci est-ce que fɛn bɛ yen fɛn an m'a ye k'a fɔ fɛn bɛ yen mun hinɛ ka bon kisɛ kɔnɔ a yɛrɛ tun bɛ denmisɛn an ka hinɛ ɲɔgɔn na walasa Alahu Taala fana ka hinɛ na a ye ɲɔgɔn mago to sigidaw la a ka ɲɔgɔn mago to denbayaw kɔnɔ